Maison des Cinéastes du Mali. Nous sommes cinéma glana au soui. Ani Mousso TV nyoron damba boluda. Mi toro. Mousso yechoro Mousso fe. Ka sebe ka ke jai. Ni ye jatemne anga cinéma onka. Munu be bo anga jabranuna. Ibta soro cinéma intla be wol cinéma ongi. Munu bo jamana waraka. O ga réalité ananta tekele. Donc pour que anga mogo anga seka akilina falika to anga akilina chukula ndunga akilina himani. Donc faut ani cinéma nga to ka barake. Ani maison des cinéastes anyo de programme buluda ni damne droni. Am to ka barake musuka. Yasa amake musuka amake demsinu amake beyi. Ame barake bara me famia so anga mogo be famia sur femina. Femina tanga réalité. Je crois que hal na ma dabla on nga tableau tnakai. Ayena anga dianga fara ɲɔgɔn kan anga hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la ka anga seko n'anga dɔnko waleya u kunkɔrɔta walasa Maliba bi taa ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Aminata Coumba Diallo. Ɲɔgɔndan fɔlɔ min bɛ kɛ documentaire ye I bɛ a lakali muso jɔyɔrɔ ani a nafa Mali ka yiriwa ani Mali ka taɲɛ la. Ne bolo muso jɔyɔrɔ ni muso nafa tɛ se ka fɔ ka ban. N'i y'a mɛn sokɔnɔ baaraw tobili muso de b'i occuper denw na muso de bɛ se ka jamana sinsin muso de bɛ se ka foyer sinsin wa n'i y'a ye économie bɛ don du kɔnɔna na muso sababuya muso de bɛ se ka courant économiser ka ji économiser ka nasɔngɔ économiser n'i y'a mɛn du i ko muso n'i y'a mɛn quartier i ko muso n'i y'a mɛn jamana i ko muso diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka kɛ muso kɔ. Ɲɔgɔndan filanan min bɛ kɛ fiction ye I bɛ a lakali munna e ɲɛna muso man kan ka minɛ k'a juguya ni ka a nima tɔɔrɔ. Muso man ka nima tɔɔrɔ n'i ye muso nima tɔɔrɔ a bɛ jɔ a yɛrɛ la ni muso jɔra a yɛrɛ la a tɛ se ka hali denw mara ka ɲa ni muso jɔra a yɛrɛ la jamana tɛ se ka taa ɲɛ. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. Nin concours ye ko ɲɛnɛmanba ye mais Maison des Cinéastes fo ka Mousso TV fo nin concours b'a to musow b'u jɔyɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna na musow b'u nafa ye an ka jamana kɔnɔna na wa u b'u ka hakɛ dɔn nin concours de sababuya la. Aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye. Ne kɔni bolo I man ka furu ka sɔrɔ I ma san 16 sɔrɔ parce que hali n'i ye garizigɛ sɔrɔ k'i to san 12 san 13 kɔnɔna na a dɔw la jiginni bɛ se ka gɛlɛya I bolo I to jiginni sira fɛ I ni bɛ se ka to a la donc o b'a sɔrɔ fana I kunkolo ma développer ka se foyer marali ma donc I kan ka san 16 sɔrɔ ka sɔrɔ ka furu kɛ. Mousso TV n'o ye musow ka télévision so ye ale de sigilen bɛ ko fɛn fɛn bɛ se ka muso la taa ɲɛfɛ fɛn fɛn bɛ se ka to denbaya bɛ se ka taa ɲɛfɛ muso bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn fɛn la muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn fɛn la Mousso TV de sigilen bɛ k'ale b'o kɛ ale ka kɛlɛ de y'o ye du bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn den bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn cɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn Mousso TV b'o de la maintenant o ni sinimabɔlaw ka so o ye jumɛn de ye sinimabɔlaw ka so sinimabɔla bɛɛ de y'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan technicien b'o la comédien b'o la journaliste b'o la fɛn b'o la ko ka Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ sinima na cogo jumɛn Mali bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn olu de ye ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma u ni Mousso TV ko k'o kɛ ko parce que n'i ye mɔgɔninfin dilan n'i ma a hakili dilan ko fɛn dɔ b'a jɛ donc k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka musow la nati sinima hukumu kɔnɔ ko jamana bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ musow bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye ayiwa musow aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye.